Salam alaikum. Tout le monde, salam alaikum. Saninga madame nama fa auzu billahi minash shaitanir rajim. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Me mali befo. Mali chena muso bela jeli. Ka aketo nyininke jiana la minife. Ka aketo nyininge mfani mbaufe. Nyamakala dina baka aketo nyininge abela jeli fe. Mali sigini biche Faransi sigini biche ne Fatim Jabate Aliou Jabate deni binati kuyate deni ne wolo fura damani biche majanya ala fede mais ma delika jeli dogoya ma delika jeli nyama koroba nini ma delika do mogo gashila ma delika se mogo ma delika mogo toro ne be neni jiya fe mebe fonema men neni mbagaw yembu fu Jomayate, sirante, fuite, ala de be mogo faga wa ala de mogo da. Membe beto e beki ita kena beki ita foma parce que mba dongo saya bena. Kunu min passera mbe feka doni fo aka. Juma shitande ka bunga la ka juma chamamba here dama. Mais ni ma explication donne dit men dai mentigilai silama umba onyininga awni ala che na soro me ka galone tige ala kana to na kira kana to na nyaanyini ala fe ni ne halalai bi juma do ya baina na soro ko me ka galone tige ala kanika an juma labai an akma neni nga fanu nyaanyini masa arahamani fe ni mogo fasabe kada obligé sobe wele ne rebe mogo to fasada la ka so wele mogo munu be ka fo ko so de wele la ko de la ko ne Fatim ko ko fasabe ka bafu yenti ya famo ala kana ya fa awma wanya ko nyira alala video do bora ko sayna kele nga foko maram yene koroma awi ya fama de maram tu m'as rien fait quoi mais ko na fo chugudu ko maram yene koroma tige je pense que Chiko bora kakuma ko Fatim neti fadon neti badon mais karma sina de ne black ineni sinon ne bolo jelmuso mega sumunke abadon ko mogo munu nga dana tigeli be ka ke adende ambe mais abadon ko ne no shimandi nu mandi me mogo shima e ko me mogo koroma tige ne mogo be goyaw ne Fatim ni mogo menti koroma tige la qui font ne bolo namandi dorambe nyoko haramu yadi yamati jodonche antiquement mais depuis Allah neti bagajelima ou neti se moroma c'est ça ne fasa de dame nena ne fasa tara doron ne ni mogo munu mandi ne bolo ni ne fasa bana ulu ka dantigale biseka ka so ula utade uka wari ou kuka nilike comme ils veulent mais madame fasala a karsa ka madame de donner no karsa mandi ou tene nyesera la ne re tegere fo c'est pas mon problème nilikera o ka betiema araman janko ko madame ni sigi Fatim krefe nili dabla folo fini Fatim fasa bana kuma na o bebe nilige nyon fe on est bolo no fora kaba ni mogo mi ali million kemet danatige na soro donte fe ka kene Fatim gashila normal surtout neni mogo mi mandi o danatigelu kunanga toy ko so to juste jeli nyonya gashi kama juste jeli nyonya gashi kama mais o matoye o so wolela ko tanunke ka fembeke ne sigile no makma mais me ka laje ni nga doya be fenga na kengu fui kana kengu mais ngoni koromso ka mariage do munu fene fasa dara ulu fasa dara basiki kono un moment donné cassette be bo musique jora de kaki morceau saba de taranela nyanya tarasegu ka nyanya la ko bla ka kla ka fongo tu ko ka segi ko ka ke maninga nyanya e ka kla ko bla ka kla ka bajuru ta nere ko ngo ay ngone to bajuru fe nga ka segi nyanya ka so welela chemina neta fado neta bado ne wulila makuma jugu fene fo de ngo vraiment tontongi min kene bay
ngo wala iniche ngone ba ngone te kuma yere fe ntena se go ka parce que yere be o me beye kuma ime beye kuma yi ma famille ça veut dire mo ko munu be ka fo ne Fatimi ya donta ne Fatimi ya bota mba udeli ma famille fe me forane ma wa shiten toro shini so ma ya fo ko nyema falai jogo jugo ya te o mami foma nso na be mala ka ubela jeli sara na udine ni ngani ai me ngoni me kuma kele ngoni ndo ala be chiye kala makate menini au beka me ne bolo nini mo ko ni mandi no fasana na do soni so be wolola soni o ka dantigali beke soni o ka dantigali beke I fasala o koro ka dabora ko do ko ni kama odla ne ko ngon fasa be nyini nga saboter effectivement ni blane fasala c'est vrai que ne fasa saboter radio parce que ni mo mi manini so wole no tigi be ka o tigi ka son o tigi ka dantigali beke son o tigi ka dantigali beke so be wole ne fasa be bla se be ka ne fasa be bla kaseti be bo clé be bo be bla YouTube ka be bla yorobe o mais neti fatoye neti dorogutalaye ko ne be tanjo ko ne be mbafla neni surtout ni mo munu deun jera a foi makeni makala ni mogo munu den kadi ni mogo munu dew nye demsenia ni fembeke ni mogo mi bonya ka karama o jelite mali ko mi se ka foko ne Fatimi nga dogo ya maseri ma defo ni bagarane ma ne be mali jeli be bonya o munu be wari ko kuma la nete na do detail la mogo tse ka 15 millions sanu de disiga ini ka demsenia ki bi ka sali sakila ngolo to kata jeli genega o ekele wa fade nya tene ni jeli musoche ni milliard be jeli muso ko obo milliard ni dorome kele ni mbene bolo moi je suis fier de ça koni ayame ko fonyena au ko nete kuma chama fe me haketo ni ke befe parce que mo be na fo a Fatimu iye muso koroba doya Fatimu dona muso koroba gashila ne dum mata dora la ni ay ne micro me ka fo mbay ne bolo ne bade do sino ne jeli muso wara do ne kumbe wuli doro ne kanga delike kata me nyake mbade ngo aneba ne fasa be nyini nga sabotere ne bolo nye mandia de korobo ne bolo ne bap mba fode esra I fasa te saboter mu fasa wara be dana min kadi me nga delike abana mais kana se fone Fatimu nenima bon ne bolo mo ko be se ka feme ki de na mais fendo be jamala olute ke surtout micro la voilà nete jeli muso ka parti la ala sago bunya bala nte jeli muso ka kana jeli muso ka kante intéressé c'est pas mon problème jeli ni nyon la problème c'est pas du tout mon problème ne ka sirate binga sirate shini mimbe jeli ni nyon ne ka sirata la nte mo ka kanta nte mo ka parti pirita parce que nana ya je ne suis pas venu pour que ka jeli muso ka kanta ne nana donc de kamaya. Pourquoi ne pas jeli muso ka parti pirita? Ça veut dire les gens qui disent que tu es retourné là, tu es parti là jusqu'à présent ne vocal ou même mo jabi. Wani kunu yere tenye kuma mi fo mikoro la. Neti kuma. Femme kera na fora ni na soro ne be mo kokoro ba doga nga fora ko ne kata sigi maram kere fe ne mata sigi ya. Ube kuma nga mune kesa. Abe fe nga mune ke bli. Hein? Ala yemindo wasarasa. Ngolo ni fura beba do de Fatimu dusu ka bonne ka fari. Menti mo ko neni. Nti mo ko doya nti mo ko koromatige. Sirante ni saya kanga na bi saya be na bi ne Fatimu besa. Ni saya kanga na shini saya be na shini ne Fatimu besa. Mene be fe na otoy ala kama kira kama mfa kama ne nyele fura da mani sanche ne mamfa ni joli ku be kelela. Ne fa yo bolo korota no kungorota dinema. Wallahi bila ne madelika mfa ikani jeli be kelela. Ça veut dire moi amaloya benena akata fo ko we ko alou de ni moro be kelela binati de ni moro be kelela. Et puis moi c'est pas mon problème. Nte baga jeli ma domina ko ku be mele safini baba ni nga kelela nya sebe nga snap ni nga WhatsApp be ka. Mo baba ni ene baye safini ene baye ne datu ka kelela. Ça veut dire moro kananda do ka kelela ça fait plus de 1 an. Moi je suis dans le cas à personne. J'ai la tête sur les épaules, c'est pas mon problème, ne be be de bunya. Ni moro mi yendeni ni konya ida ala de la akara ala mi nyana ni konya ida ala de la. Mais ka fo
Combien de kuma chama ni ko chama na ne toke. Ça veut dire mogo munu be ka fo ko ne de neni ke. Ne ya donta ne ya bota. Na soro mogo mi shiko blaki ne ni ka shiko saraki fani baneni. Niemi. Ka shiko saraki fani baneni. Mogo me se koke. Na fora shiko era ka boka fo makla ka video be blanga pajika. Ah, karma sina de ne bla ki ne ni sinon ti fa don ti badon. A video circule la fin be fe o. Na ni e fasa be gada na fora ko oti ko fasa be ga fo. Je suis désolé avec Digila. Une sigilembe obela. Son na wele. No ne ba vraiment so wele la mogomina na ya ke dora ya kambe aniche. Tan ne ba ne be fem fasa kada. Me fem fasa kada ne kunta do ngobe wolo na de. Me obe ala kodi. Ni ndona mogom gashila o kaya fama. Kuma mai. E ma famia. Kuma be mogodum. Mais ala ba don kira ba don ni ne fatim be mogo neni ni ne fatim be mogo dogoya na soro ne fatim de laka do nyama kala koroba gashila jie kaseti bebe al ne be neni ne be dogoya ne fembe be kenena na soro ne be riposter ka kuma mikoro la o kera ala nyana dusuntanya te de mbatu ala ni kira ni mfani mbakama no ye chie nya belajila jele ira allah taala la ala mi yambeda ala mi yambeda nete so ngali njugu jabi mbado mo mi kamne mairere nete boki jabi fona so rama ko ala de nyana nya bela jele ira alala ni juma do ya bayna am bela jele bolo flaka ja ka ira alala o ala mi mese ko bela ya rabbi ama ala ka mbesa mbedai ala ka nga juma uchaya